بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جباو الله ككشي أناك كهنا أناك نما أناك بركة يا ربي الله كوديننا وكلنا بلا جلما أبوك يمشون مندي سانفيا أو مفلي ما أدبة القرآن أو ما أدبة القرآن قرآن تكون سانفلا نوي قرآن دموني منه تصبامي نببا كتتا سرالا كأي ركون نفاني أي أبي أتبالي سانفه تفشير فلالا بي أنغا بما أدبة القرآن سورة من بيانبولو كبارو كني ويه ويوتي سورة ويه قرآن سورة bikononto ani kononto nai Qur'an suran bikononto ani kononto na ode suratu zalzala ale jigina ala kira baka ka to magan sigi de la amina je ka sura in kala ɲɔgɔn fɛ na kala ni bana sura in yɛrɛ aya joli be a kɔnɔ kumakan joli be a kɔnɔ sigininden joli be a kɔnɔ sura in yɛrɛ la ka folen no ka bɔ kɔrɔ jumɛn de la amina soroka wodi ɲɔgɔma an b'a fɔ aw bisimila a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddis akbaraha بأن ربك أوهى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحمد لله بعد ونين سورة نيو دفاية قرآن سورة بكونتون ناندو abi wele ko suratu zalzala de koro yere suran makiya a jigina ala kira baka ka to magan sigila suran do jigina madina do jigina magan ne mi jate suran fe munun jigina kira kan ka to magan ni ye sura in lajɛ abi la ka fo ka bɔ harfu hakɛ min na o de ye harfu den 190 ye harfu 190 o de bɛ sura in kɔnɔ kalma min b'a kɔnɔ n'an ko a ma kumaden kumaden 35 ma kumaden 35 kamsu wa salasuna kalma kumaden 35 ala ko cogo di sura in kɔnɔ iza zulzilatil ardu zilzalaha muhammad ni dugumakolo ye a ka yɛrɛyɛrɛli kɛ iza zulzilatil ardu ni dugumakolo yɛrɛyɛrɛla zilzalaha aka lama la no ya ka yɛrɛyɛrɛli o tɛ yɛrɛyɛrɛli gansan ye o ni aw ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ minnu n'a bɛ to k'o kibaruyaw mɛn ko a kɛra yan fɛ a kan tɛ o ma yan dɛ nin ye diɲɛ wuli yɛrɛyɛrɛli de ye ko ni dugumakolo yɛrɛyɛrɛla a ka yɛrɛyɛrɛli yɛrɛ la min n'o dɔnnen don wa akhrajatil ardu dugumakolo bɛna labɔli kɛ asqalaha a ka doni giriw na doni giri minnu b'a kɔnɔ kabiri adamaden siw la jinɛ siw la danfɛn minnu zara min ye jinɛ ye min tɛ jinɛ ye o fɛn o fɛn mara b'a kɔnɔ wa akhrajatil ardu ni dugumakolo ye labɔli kɛ asqalaha a ka doni giriw na wa qala al insan adamaden ni o y'i kanto ma laha ko mun donna dugukolo ma ni dugukolo y'a ka yɛrɛyɛrɛli kɛ k'a ka doni giriw labɔ wa qala al insan adamaden bɛ n'i kanto ma laha mun donna dugukolo ma bi n'a bɛ nin yɛrɛyɛrɛliw kɛ n'a bɛ anw adamadenw seri ka bɔ a kɔnɔ tan ka jinɛw seri
fɛn fɛn b'a kɔnɔ a y'a bɛɛ labɔ adamaden min kan ko mun donna dugumakolo ma yawma idhin o don tuhaddis akbaraha adamaden kunna bɛna foni a ka kibaruyaw la yawma idhin o don tuhaddis dugumakolo bɛna barobɔ kɛ akbaraha a ka kunnafoniw na bi anna rabbaka k'a fɔ ale ma aw halaha o de ye wahayu kɛ ka na a ma dugukolo ma o de ye wahayu kɛ ka na a ma k'a fɔ a kɛ nin baara in kɛ yawma idhin o don yasduru nasu i bɛna adamadenw bɔtɔ ye walima i bɛna adamadenw natɔ ye ashtatan u farafaralen u jamakulu nka u farafaran bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw bɛna yan fɛ dɔw bɛna yan fɛ yasduru nas i bɛna adamadenw natɔ ye u b'a la ka bɔ ashtatan mutafarriqina u farafaralen jamakulu li yuraw a'malahum o kun ye jumɛn ye walasa u kɛ n'u ka baaraw ye faman ya'mal o don ni maa min baara la miskala zarratin zara bɔɲɔgɔnko la zara tafsirikɛlaw b'a fɔ an ye ko o de ye i b'a fɔ mɛnɛmɛnɛnin bilen o tulukalani hakɛ mɛnɛmɛnɛnin dɔ bɛ yen a ka bilen o tulukalani hakɛ o ka dɔgɔ ka se niveau min ma ko zara misaliya bɛ se ka di ni o de ye ko ni mɔgɔ min ye baara kɛ mɛnɛmɛnɛ bilenni tulukala hakɛ la khairan baara ɲuman na yarahu i b'o baara in ye a tɛ pɛridi fiyewu a tɛ tunu ala bɛna n'a ye k'a yira i la wa man ya'mal wa ni maa min baara la miskala zarratin zarra bɔɲɔgɔnko la mɛnɛmɛnɛ bilenni tulukala bɔɲɔgɔnko la sharran baara juguman na yarahu o tigilamɔgɔ fɛnɛ b'a ka baara in ye a baara in tɛ tunu fiyewu nin b'a yira an na k'a fɔ jɔn ye baara o baara kɛ ɲuman na walima juguman na a bonyana o a dɔgɔyara o lahara jɔ don wallahi jɔn bɛɛ bɛna sara a ka baara la alakiraba b'a fɔ an ye jɔn i jɔra jurumu min na k'a fɔ nin tɛ foyi ye sa ne ni mɔgɔkɔrɔfɔni min kɛ ko jurumu min bɛ yen ni ala t'a yafa jɔn ye fiyewu jɔn jɔra jurumu min na ko o bɛ o la o kɔrɔ baara mana dɔgɔya cogo o cogo ni juguman don kana jɔ a la lahara i bɛna ye a kɛra k'a dɔgɔyara cogo o cogo fɛnɛ ni ɲuman fɛnɛ don i bɛna ye a tɛ tunu lahara jɔ don o kumana fɛ n badenw nin sura in a ye baro kɛ an ye diɲɛ wuli taamasiyɛn cogoyaw de kan ka tila ka baro kɛ an ye jɔn wuli cogo lahara jɔ don ka na lahara kɛnɛ kan ani jɔnw bɛna sara u ka baaraw la cogoya min na fo jɔn dɔw bɛ n'u kanto ala ma ko mun donna ne ka kitabu in ma bi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha ko hali ne ye ɲɛnguni min tigɛ mɔgɔw la a kumaba n'a fitini n ye kɔrɔfɔli fitini minnu kɛ n'a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko maa t'a kalama hali n ye ŋaniya juguya ni minnu miiri ni mɔgɔ ye n m'a da kɛnɛ kan yɛrɛ a tun bɛ n dusukun de la ko jɔn bɛ na o bɛɛ sɛbɛn ne ye a ka papiye la k'a b'a fɔ ko mun de donna nin kitabu in ma bi a tɛ n ka baara fitinin to yen a t'a kumaba bɛɛ to yen fo o bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a kɔnɔna na badenw maa kan k'i janto i yɛrɛ la k'i labɛn ka nin don in kɔnɔ ka deli ala fɛ yarabi nin don bɛ se don min o k'a sɔrɔ baara ɲuman caman bɛ an ka gafew la baara jugu yafa kɛlen don olu kɔ ka bɔ an ka gafew la ala k'o latigɛ ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a nana alakiraba ka kumanaw na k'a fɔ suratu zalzala in ne maa min y'a kalan siɲɛ 4 ko a bɛ i n'a fɔ i ye alikuranɛ kalan k'a ban pewu man qara suratu zalzala 4 marratin kana kaman qara qur'ana kullahu ko ni maa min ye sura zalzala kalan siɲɛ 4 k'a bɛ i n'a fɔ maa min ye alikuranɛ yɛrɛ kalan k'a dafa o tigilamaa ka baraji bɔɲɔgɔnko o de bɛ di i ma suratu zalzala ni maa min bɛ to k'a kalan fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲuman mizana giriya juguma ni ka o fɛgɛya n b'a deli ala fɛ yarabi ala k'an ka ɲumanw giriya k'an fara kisijɔnw kan k'an fara arijinɛ sɔrɔbagaw kan k'an fara basigijɔnw kan lahara jɔdon kɛnɛ kan ni alakira yɛrɛ hɔrɔma ye ni kuranɛ hɔrɔma ye ni nin suran belebele ye hɔrɔma ye badenw nin de sɔrɔla ka lase aw ma aw ka Ma'adabatul Quran émission sanfɛ bi ni aw sɔgɔlen tora ni émission in na inshallah a ka seli suranw kɔrɔw
a bɛna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an balima dɔw fana y'an wele inshallah seliji cogoyaw seli yɛrɛ cogoyaw k'an k'an da don olu fana na k'olu lase nin émission in kɔnɔ inshallah an bɛ layidu di don nataw la fo ka taa se hali sanuya cogoyaw ma kuranɛ ye min fɔ nin kelen kelenna fɛn fɛn na a bɛna a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ don dɔ nin émission in sanfɛ an b'aw bila nin yɔrɔ in na a k'an bɛn sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى